Bamakɔ sumunyene mana gon. Abita sigi mogo wa jamana ga galomba tige de la. C'est-à-dire que tu as sigi mogo wa jamana ga kunta kan fo de la. Aba bolo ka wa blagoria muninga ka tournage blagoria nu e ma bet garawla. Aba bolo ko kunu katara kega fini nyagambina isengola la. C'est-à-dire que non à bien ça frère quoi. C'est-à-dire que ko petit nana talambo la ko non ko c'est de l'amour. Et ne ma foi ko effeta ou la toi. Ne m'a de précéder ma foi et quand effeta. Parce que Beba Doko le petit était un profiteur. C'est un acteur. Amaya abe acteur ya jeu mi nyamgo nyakora. Parce que aba Doko mgo ko afoka be gonfe. Ça dit que ko de kadi owie aboko wari soro la wana o bloku de ke o de be jowie obe kule. Ngode kama abake. C'est-à-dire que nyeda joshinu, c'est-à-dire que ko samara kera ta ko adonta, c'est-à-dire que ko no kaga talon brana fena. On kala wa tournage la kui. Aïe, moi aussi mon temps wa tournage niveau ina parce que on tikale no tournage na. Ça n'a rien à voir avec de vrai l'amour parce que amour tient là. Le petit ne t'a jamais aimé sinon rasuro. Nyana ga tagiga talon jurudo. Kayala la niye senu sans faire. A continue ni nga sen sans faire de quoi il va te marier, c'est-à-dire que le dimanche prochain. Non, vous me faites la basique pour montrer aux yeux du monde, pour montrer à Djembe que le petit thème, c'est-à-dire que ko amour matérialisé l'était, ko amour parce que me wari ni nate wari yere masoronna. Awa sai fara chugodi. Nyaba la usigle no, awa video kala boarding badin do usigle no. Ko ninga kanga Safika fierté de jamais. Safi ne sera pas présent awa échec do. Pourquoi Safi to be awa échec là? Wati mina Safi to kumala aga sal fara mo willa kanune kama. Mo wila hine de kama mo ye tige san kelengeleni mais mo mata deli c'est-à-dire que kado watigu ga bisi ta bisi fa kana ke ka sali fade o makede ay Côte d'Ivoire tagali minke c'est-à-dire que na Côte d'Ivoire salfa SOS magede mo mata deli ko don nani tige ak esane galo mata tige ka ta wari fara nyogo nga yoro la de o te saria yo. Et mambeta mamba salu fa dugula ça dit la te fo ko mam nga bossi do etike besan ça fi jabate beta ça fi jabate ba salu fa ate fo ko ça fi jabate ga bossi do ou bien ko ga do wele ko ga ta mo black a bisi fa anya bisi fa le ala wa image do la bisi do le no ko fe ça dit que kasoro kata do aga mo ko ga yani Côte d'Ivoire tche ça dit ka sa avion tangana avion bien jolli Côte d'Ivoire ni Mali avion bien jolli Côte d'Ivoire ni Mali avion billet c'est combien? Amassé ega avion billet ti mo katao. Mo de be billet tika kata star la main. Star normally anya brebrema. Amassé ega avion billet tika. Ça dit ka di mo ka to ni ne mo wi de be billet tika kata. Amazoni gon. Mande presse mangano. Et puis tu as été en Côte d'Ivoire que toi et ton mari vous avez rempli Bercy. Quel Bercy? Tu es malade? Depuis quand? Quelle date? Quel jour? En quelle année vous avez rempli, c'est-à-dire Bercy d'ici? Bercy be audon. Et quand petit nid de la gana dawala no fait salle chauffée de là. Iga petit nid de la gana dawala no fait salle chauffée de là. Sirigi jabate de hôtel songa dama à le passage là. Sirigi jabate de hôtel songa dama. C'est-à-dire que dawala ya lana ali hôtel songa kuntabulu. Allez ga concert de kuno. Moi mo ga concert de kuno nu di Mali. Quand c'est-à-dire que ah oui, c'est-à-dire que il est femme mais est-ce que fataoula? Et ega gome wele bomogo sumunye mana ke ek makan ko de be bomogo sumun fe. Et tche o ma aubo. Ok mala eniga gon. C'est-à-dire que autara jama tche tam bisila kano ke ka yorofa. Parce que mo mana de ko aye wari de boko mo ye tike de bode ni bi star be fika ga star ya do adama de unde be bo ka tike sa usonku nu nina c'est-à-dire que ku ga passer bo fo aye rega fo c'est-à-dire que ko mo mi organisateur ko na ni 1000 personnes e maro dese ku mo ko la e mo mi yere yoro organiser o rega 1000 personnes nini ka do no e sal ko no here o star ya e donc mo buruburuni barabaranu aina fou ça dit que ti ta bisi la mo mtama nu se to ka ta so avec baraide italien ta fou kona ni concert ga wala concert bané du klama concert bané du klama o kola ki ga ta so yere ça fait jabate ku me hermina
Mande princesse kume Hermina. MJD kume Hermina. Mama Salimata kume Hermina. Anwa Erla. Non bisi ma fagana de. Anga Erla. Ngo o bosite ya chemante ya musomante mi me boki kumbo ko ede wari bo ko ka tike osa adama de on wulila kanun kama adama de on wulila on kuma kama adama de on wulila hina kama c'est-à-dire katake ka sal kon na fo mo ye tike de sanula unga nyal emeni zenta la fo yela ga bo kuna kana kit hal na meta demisani buruburu nu ne tagana ayo ke sino we dongli dala de awe dongli dani kanjume da dongli dala c'est-à-dire ko join ko ba ge koromatigali ani dogaluya ebsega c'est-à-dire que concert ge ka ba na mata yele sans fait blakuru ya konuna marabali ya konuna c'est-à-dire blakuru ka to yala la c'est-à-dire que donc la ya shiba ya réseau kan il n'a jamais dit qu'il t'aime. C'est parce que concert sera concert veille de la, c'est-à-dire pour que Kamogo wari to, c'est-à-dire qu'au fait, c'est que gratos, Kamogo wari mine, c'est-à-dire que kana ira mogo nyena kalebi fait parce que ko concert doit ga passer jamanye ko fait wa. Il est d'accord, il a concert ga kenega. C'est-à-dire que ko denga kono la, ko ka kono ta ko fuka ta kono jigi, c'est-à-dire ko chou kasi kle kashi, et ko de boga fa mogo nyena ko tout va bien. Et de coûter boga forme royo coco bébé. Abe bon imbela abe klaka na osiri ga dengo expliquer africain béo. Ça dit ni yela nega musique ni nu dalite scène sans faire. Ka yela hinena donga mugula. Ça dit ka konoma ya gelea ko préparer ko do mugo kulogoro parce que solution ta obolo obena dengo nye formali o nye chukumna wa. Solution ta obolo obena dengo expliquer dien maye chukumia. Donc il y a la scène sans faire là. Ça dit qui est la hinena nous préparer. Non, te dengo nche fonda. Non, te dengo nche fonda. Halini yera faga dengo imbi hante dengo imbi ga black ro hante wa dengo imbe klaka na fo rezo ka anye bere ma ayi galote tigala seconde tigala halini munumunu parce que adama de on tigale ne do oula aw ye dongli dala de aw te se dongli dala o te jina kan yo aw te se di wa o ma deli ga sedi wa aw te se ga jamala bo fana c'est-à-dire que ko doniya jamala bo do safi jabate be munka ni erina jien be tigale oula safi jabate ba joy ko mungera ali wakati mina jien kun jole mais safi jabate sera c'est-à-dire Côte d'Ivoire katigi jo sen sans faire jamais de la vie nyebiga blakoro de njole na chaîne sans faire daudani blakoro de kilifara yobale saraka de kalabanchi de tournage kala de ala bodinga be sen sans faire abe message ti la musoman douma aw nyaba bodinga kuna sen sans faire kunu yoro wa be message ti la musomanu ma berata daudani ne de afinyena daudani blakoro ni kilifara le saraka de ne de afie mi motifuta mena yira malien deuna que ça j'espère que ben affaire mne aéroport du Mali la tiente mais klaliga aéroport affaire la kabon iga aéroport affaire mbike de musique sako iga aéroport affaire la jugu sago de e bolo ko jiambe la bani blakoro yadima ça dit abeni sin sama ga be klara boliga do musomani nu ngom dana be musomani nu inbox kono non aw kana fo ko be ni ko njate mne aw ba don ça dit ni bara na ta fam fela de non i ba do i re de kadine o la terga munu ba bolo sa o terga o de be chi musomani wa inbox kono ana yere ga kuma ga blale maro ala tigale no la petit blakoro alo musomani munu sigile no ke la me o lutigale mbe ela eni musoro ba o no fe yala e ma yebe na kibe imagine min bla an bora yoro niveau la koy e ma malien de on betigale no la chukumna iba ali mo sigile mbo wule betigale no ola tieni muso me nyoron fait olu moko te c'est-à-dire pour pouvoir montrer aux yeux de tous ku be nyoron fait jaku ate ka yira mo la ko be nyoron fait ni kanue tien kanu me don asro kanu ma forcer ga yira ni e couple ka ba forcer ga yira mo la bizoudini meshi la bena jamala bilay talay olu te nyoron ni ali fanele fait Shuo be bo ibe tiga jula jugu yake iga musokoroba imba sigi ki makono hali ni dona 8h musokoroba imbi waraka kiga yela kan petit black ro yere bado enyo na furada talabe enyo na ajila ni be furada ga beta ni furada ga bebe yala ni yala kana maka biga jula jugu yala ibe na wugale wendere wenzere le soro nye sokono ko foni madoke awa vi konna mo tigale ne do wulade petit black ro ko ete gitali folay comme que à la sérum na bi ko mo ko le e à la sim
c'est-à-dire que kata do wartigu kan c'est-à-dire que ou bien kata kasi mogo koro aw yere ka fla ni saba fara ɲɔgɔn kan karge ka mogo fa kana sali kɔnɔ na fa ka karge ka mogo fa kana sali kɔnɔ na fa mara de be abusi la abusi tina muso furu k'a fɔ k'a bɛna yɛlɛ ni muso de ye scène sanfɛ k'a kɛ tɛgɛ maga ye muso la ou bien k'a kɛ kunkolo si sama ye muso la a ma se abusi k'a garisɛgɛ fɔ muso ko la bɛɛ ɲɛ bɛ mamu na abusi ni mamu garisɛgɛ faralen ɲɔgɔn kan a kɛra fɛn min y'u bolo diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a ma se abusi ka mamu tɛgɛ minɛ c'est à dire ka yɛlɛ scène sanfɛ jagoya yɛrɛ nɛgɛ caresserie jagoya prouver aux yeux de tous les maliens que vous aimez a ma se o la n'i tun bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'i b'a fɛ yanni i ka to a ka samara juru donni na i tun tɛ bagi don a tɛgɛ la yanni i ka to a ka samara juru débarrasseli la i tun tɛ bagi don a tɛgɛ la i tun tɛna nin mɛri ye scène sanfɛ i ka bagi don a tɛgɛ la preuve d'amour tɛ tɛmɛ o kan dɛ i ka ɔrɔbu jɛman don a tɛgɛ la Mali bɛɛ ɲɛna i ka ɔrɔbu jɛman don a kan na Mali bɛɛ ɲɛna Afrique bɛɛ ɲɛna ka tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye mairie la ka bagi don a tɛgɛ la ka monogamie signer Bilakoro Dawudani c'est-à-dire kili faralen saraka de i t'o kɛ Bilakoro denya ko ninnu nafa t'olu la o olu ko ninnu nafa kisɛ kelen t'o la i bɛ prévu de kɛ donc o de e bɛ nin jatoya Bilakoroya prévu yira in de la mɔgɔw ɲɛna e ni mɔgɔ tɛ kɔnkɔrasi la i ka gɔn nɔfɛ koyi i kelen dɔrɔn de a b'i bolo abusi de ko k'ale t'a la abusi kun b'a nɔfɛ kuma min au moins si danbe kun b'a la a kun jatelen don musow fɛ mais sisan ko Bilakoro muso de don Bilakoro ni Dawudani ka Bilakoro muso basa kisɛ Bilakorolama n'o de don ale agi ɲɔgɔnna jɔn bɛ kariya ka nin kɛ maliyɛn den na ni dangadenya ni c'est-à-dire labanko juguya tɛ kɔnɔɲɛ nani c'est-à-dire que o den musokɔrɔba den minnu sara balotaw ka balo o musokɔrɔba de jɔlen don n'a biɛsi jɛman ye Bilakoro kɔrɔ Bilakoro ko Bilakoroya malmere diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko parce que ko c'est de l'amour nin tɛ amour ye on voit que toi tu n'es qu'un simple c'est-à-dire ni mɔgɔ tɔw t'a dɔn bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a dɔn ne b'o dɔn de parce que i b'i bo dingɛ sunguru minnu kunna k'i b'olu la convaincu à la seconde a bɛ ni samara juru don na c'est-à-dire a bɛ téléphone na ka musomaninw na convaincu à côté. Va chercher pour toi. Mi mene bolo no bo ko gombolo no bo bodinge dembolo be sene ka direct ko ni eri na kana ne suiwa. Ali ne sigile ta ko ne be njawa. E bolo ko ni bi jare ki be chere ta kana o présenter ko ki bi ja. Ni bi ja be do inya ka ki bi ja ka so ma chere ta kana présenter. E ma e cheba o cheba be jien ngono olungu so wiye choko ba to abe do ko fe bu ko amuru bu ko lafia lelo. E moye. Iye muso ba jien ngono o exemple kele ne do. Ago Amazoni gon o ju depuis no o sigira chema de ga ko fe cheto ko fe nyana kasa e awa petini nyani concert che petini e fasi mi bo alela be maya concert ma ban aya o siga o gwale ne man de princesse de côté aya o siga ko nye bo nyogo na dron awa ko intatola na sigitola la etuguni o kuma dron ni foro yo nyani o kata na ba fe aya kunu nyega ban samara shendo na pourquoi ama fo nyena c'est-à-dire kana se ka bagi do atekala yende akunga fo nyena scène sans fait do ku ko mariage meri mariage baki be do muso tekala mina ka fo dien benyena ko muso original le ni comme na monogamie keni aye pourquoi amo dati fo ye scène sans fait concert ga rola kanu mete mo wa jarabi bete mo wa iningam so no bi koro ite do wera fo ike do mina bina ta bagi do atekala ibo bagi do ngode kunge concert bezier ka fo jiembe jole nyena ko ni do o yanga meri do mena ta bagi do atekala c'est-à-dire que Afrique be nyena jiembe nyena ka monogamie signé ka dama awa Bilakoro de nyebole no Palmer fe ni kuma to do be nefo Palmer ni wana Bilakoro de me se ka jone man de princesse nya koranta boda kili de Bilakoro de fara a Dawudani Bilakoro de mba bodinge de kili de fara ka takado aka gombie korokono ne awu nyona de ne awu nyona mugo desele sunguru ba deunde saraka deun ni Bilakoro de ki sigi muso tonga fe muso kwa flani sabadima o nyeda bene man de princesse kuna mi me drome bo akuna ka di kamele ngoro ma tu es malade. Vous êtes toqué? E kulo ka kene ago musogoroba bariga bane ago musogoroba jugusago den ago musogoroba nantal kolon den ale de be biye tere ke to abe wari boka da biye ka pour que petini nga tournage ge abe wari boka daka pour que petini nga yele abe wari bo aba daka ale de mako bolo ton tayde anye duguwilu de an soldat matiru iba ona conquérir de kan teke mine katana onye meria
ka présentation corps médial ke anya bere bema abe famnya wa aw mako tega boga na présenter awa seni mi fara odona oye molo ya sen fadi star be dien dugo dugula star mako tala ka fo mko ko me ka ta ya yoro ya fanfe c'est à dire que fanu be boli ga bode ka tike sangana mais c'est à dire que ite ta ko doni doye tike de sangata karu fa kana alla do kar fale c'est à dire yoli concert gerebu concert nyamani ala concert mi konda la sabu nyuma donglida depuis Safi Diabaté concert mi ke aye o dongli kelo de darakunu et yoli musique c'est-à-dire que yoli musique et quand on join ja ne ma fo awnyana on est vidéo kala comme vidéo ki boudinga ton vidéo la mais ni ma son bon na iba kuma fika concert ka kenoka parce qu'en boye de ne wolo on me suit du pied à la lettre man de princesse mangando nete moko suit nete moko chi anga posti na anga video aidja media ibo lu tade ko lu kiga concert kuma kele parce que ite se dongli dala ok me ko kole garafu ima do we donge e gonaga petit daudani blakoro de ay doge dona de kata don dam de ta dongli o we te dongli da don ça dit nous ma re donge ani explication kunu den tara yan fede den blala yan fede den me muso mimbolo no ba den fe obe den to ino c'est-à-dire 2 mois après ko fa te bo kwa dengo expliquer no duma dengo expliquer commentateur mais na peut-être réseau kan ya te bo akoko tele jugu denya expliquer dengo la ni dembe ni dente o te bo o ka formalier denye nyani kati jo c'est-à-dire ko den kuna jara kuna mandia c'est-à-dire que den mi nyere kuna are ma deliga exister ne mona ski go le ko jina tike mabanwa galo ya udungo ufro ima besigele no ko le aulaba berani era ta aulaba ago tournage fin ne be siga ole ne be yeladi parce qu'à fin de bon tike ko na amina famille étalé gratos ka klaga yele afo ga sen korota Malion, aye yangoro ne. Mama. Aye bade unye denwolo. Ika concert bege chorégraphie. Ka donge ka concert bege ambe video kuma munu foy. Eni masiga onwa kuma ogwa ika kene sanfe ambi boda chide. Amazoni gon ani blagoro dauda. Obe siga onwa termu nunu o termu de be ka diga ula. O termu de be na ufaka. Wa utesedo. Mali musolu sabunyuma moro depuis Safi Diabaté ga donglu ngo yela concert ga kana ko donglu jumenda ni Safi Diabaté tate Safi Diabaté mogo bawla ko bigu nga Safi Diabaté sorin awa nyamogo dinya kenega awa gerebu kenega awa yoli concert kataka bisi joka jamala do ga Safi Diabaté nyana ale jeli de ni jamatigi ale ga jamabe bojinya yoro la ama deli ga karta kata mogo tagana ama deli folo ka fo kaga fama doga tiko ge fuye tiko ma deli ka gratos yere na le Diabaté kayiwe la yoro na le toko de ko jeli deni jamatigi guichet fermé sans que mo ga warbo anya ko amazoni gomina kume guichet fermé c'est-à-dire que o fama kele ngute mi mbe tike sa guichet kume fermé de guichet fermé forcé parce que kuma kela ou de kume guichet kume fermé parce que akuma nye folo de kume guichet kume fermé guichet ma deliga kemande guichet ma deliga te folo kata mo ke ka karfa kana jamais de la vie mo kume na de par amour ka don grâce à nous on est fiers de ça ame do go blakoro jouer là agwa saraka de jouer agwa yere negen denya jouer c'est-à-dire que iga blakoro kana jujo inye koro ko alebe fait de pala dama ki fait biga blakoro bodinge wanderniser mali beba e kasoka kolokolo kado segu kono me segu blama kolo bedo i bodinge de ngono palmer nyani ngan sigi kan wala ka do c'est-à-dire que segu kono ko définir blakoro de jugu sako de barake bali de ebe siga to blakoro de ala ta baramandie ebe siga to ta intérêt nyina i bafla no fait ibi boarding yele c'est-à-dire sen ça fait akla di boarding jigin c'est-à-dire inbox kono ko non akona ni kuma nunu ne kan ko nunu jatemne iba don concert ni fene kume no ete maloya ne bi boda chiniga vocali ni vidéo de ya rezoka petit Daudani blakoro de ebe ne doni malibeo le petit Daudani ni tiri joy boarding ka ko petit Dauda c'est-à-dire ko Daudani Dauda blakoro ni ready otokoni neta majuguni Daudani ebe wolo samina kumeseka blab iga telejugu de forêt amazonnaire gon bien qu'on a kumbi wolo tellement que Daudani blakoro ni
Ça dit wolola anemina. Musokoroba mi mi bolo ni bo ju teleke intérêt kama. E kume se ga bla bien qu'on a kumbi wolo parce que a den wolo no de barga banende et te daudani de ni te daudani be fe ga wolo to wala de la blakoro. Moi je parle là. Ne ma wole ko blakoroni dauda on va t'appeler comment toi tu es un blakoroni. Hein? Blakoro be tunu musokoroba mi bien qu'on a là. Ibo de no fe yala la. Yere nege. Ayre dama foka e kono ta sokoma avec caché chou avec caché. A ma boyan ka fo. Ça dit ko dususuma e fleur ko kelenta là. Ayre ma prouver ko serge kenega. Ayre ma joko kuma fo kaba hine do mugawla. I juk me musomanu bolo chou fora klega. Ibe deli la fiba fo musomanu e ko mori bala de beka. Daudani wona bi na ne yankelengere. Fiba fo musomanu e keti yere bolo ku gwanye ema. Ko c'est à dire ko mori bala de be eka. Ko chugoyate e bolo sete e uganye e madi ikumbi shiba kashila luga inbox kono akuba shiba shuni kle ati ya nyala ma fo seninga ne fi mama do adare adabara de afo seninga wo de kuye chen anya shiba folla Daoudani le petit Daouda c'est-à-dire que Mali musolu Sénégalais musolu ibeti sigi juga ke Bersifa e bodinga be se ka Bersifa Siriki Djamateka Foigné, c'est-à-dire que Olu Fralé Nyongani, Iba Nounou Kan, Nudi Malike Ka Bersifa, et Boudinga, avec aussi le Côte d'Ivoire, que vous avez rempli Bercy. Quand est-ce que vous avez rempli Bercy? Don Djumé, R Djumé, Second Djumé, Wati Djumé. Et on peut mentir comme ça. On peut même mentir comme cela. Quoi la Bersifa? Et Abou Rafenade, ou passer la RTI Tabali Doga, ko Bamako. C'est-à-dire quoi dimanche carré konona ko aller de voir be Bamako carré bemine e mo mi te wele hali sumu nyene mala e ga sumu senge bagato sumu ni nunu e ga sumu mama salimata merci e ga sumu barga baneni nunu carré kono e ga sumu tese dongela hayi men débrouiller koyi hayi men débrouiller faba ko men débrouiller saraka de kamako e be wele ni yi ga saraka de wele mali musolu Sénégalais musolu, allez, Guinée musolu, heba, ntebila musolu la fokiyama. Ayi nebe musolu mi fait au tétrampe bodingue, ebe musolu fait ko tétrampe blakoro ding. C'est-à-dire que petit Daouda ni tekata zei fabe kene ya bila, mbike vaccin ga turi fala billahi. Mbeto keita la zei ni mi bodingue ke vaccin ka turi fala ba fone ma de presse si makotu. Malion, men débrouiller, aye men débrouiller mo wole. Ou ga conseil la flene kata on est toko ke 600 ka jamala mouvementé ku beta sika on ga kumo ko ay naide Malion Kata moro che kamoro ke ka carte corona fa dongili tuda utado obnata dongili minda parce que vous serez na sabunyumana sa fille Djamateka dongili nou olu dara kata selfa moro jole ko c'est-à-dire que ko Daoudani wa hein ne mame yoli wa hein ne mame dernière te fait fo eni fani bache Malion. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Mais quelle honte! Quelle humiliation! C'est-à-dire que, quand on dit comédie, quoi, billahi. On a mali donc il a n'y mon. Avec où mamna, avec où sa fille Djamatela, on lui a dit avec un tout joie, black ou la mounoumé cléba, ça n'a qu'à déda qu'en folle. Comment on nous a vidéo comme fort? N'a ma folie,
Moi nous, c'est-à-dire faire bega et réseau et sans faire. A fait ni fora kuma ba ni fima ma foye. Mu siglente dore sur la ninte. Ne man foye. Daudani blakoro de ayoli yoli e dendere de igon de fora amazonière gon. Ni min digiru la, mina kuma galen fi. Ni u sapa ku sampa ni u yobe kuma mfo foka musique bolo kuma de digiru la. Mena exemple kelendi awma. Ema kuma na me mam senge ko mam me chiffonino. Chiffoni tala. Ema kuma nye mam senge chiko mama jatemna. Ni mam la selo saliga mam me fait ko la jea. Chiffoni tala. Bon nous tarif la ne de. Wa mo foi ma digu la diengono gonya daudani yoli yoli denere. Ça dit ni terme ine ou fa son ou be son do ça. Ko denere yoli yoli daudani il est don daudani a denere ni yo denere a bet alache abna parce que c'est tout et tout bon. Donc il était au minda. Nous nous mettons si on a zéro. On a venu ni dongli de koi. Kalani dongli de parce que dongli de l'autre et ni sans pérentie. Kata mou tche ka bouga so kofi olomine. Ça dit kofi olomine. Kata mou tche ka bouga so ma domininye ni kongo boyna. Hali ko lu ni misi wasa ote se go kede. Parce que anga kuma mi bo au nika. O souffrance avec ta jonori. Ko c'est-à-dire ko denere ma fenge. Et denere non mais c'est grave. Derrière ma fenge. Et derrière y en a kuma na e kumini sinamso ni cheta ga di awma alibi ma se ga kun sinamso mina. Mam de be ga temps perdu. Billahi. Parce que mam de be ga jabi miseni do ke yoro la quoi. Billahi. Mam nga kan attaque vie ignorée de katanya fe. E ni nana e ma fenge mo la tere jugu de fisiri wale de wale nyuma don bali de. E ma se ga ke fen. Iga black orobe ki nege kale isi oro la yise muna. Depuis biga black oro tege. E de la ga musique dobo depuis ni ga black oro de daudani obe nyorombolo. E musique jumen bo ka musique be se ka la me ko tiena ko dongi la nyene mo mbusiki ko dongli njara musique kele njume. Depuis ga black oro daudani e biga black oro bolo daudani c'est-à-dire que e de la ga sali jumen fa iyere ko fanu wila kata ko son dia fali de jumen nyega petini ngo ka teta Côte d'Ivoire parce que tige kunte ka san Malion tige ma sane ne manda de do dala parce que ko tante ne bolo tige ma sane ayu ye kuma mina fa be bo abe bizuge e muso ina aba bolo kone fimani MJD de kumeno ta ko poster pour que ko promo ke à la veille tige ma sane d'où sort ou c'est le Côte d'Ivoire kumam ou tara galon tige ko bossi dobe no c'est-à-dire ko ni war akado tige la tiente ou ye war de fara nyonga tige ko ina o ma dowele dindi wari doni te ou so la ka war de fara nyonga ka tige benyini ne de kata mo de chefo village ou ni village la ku ke kar kono c'est-à-dire ka nou ke ka salin fa wallahi tige be partager en gratuit ko parce que doron kanga foko sali ga fako be digi jugu la jugu yo yere de au jugu yo yere de parce que bet gale no la au tc doron c'est tout Anyo drone ne faut oui. OTC. Outna sera donc leader. Quand même, on l'a convaincu. Outna sera faire fosque. Si vous êtes fiers de vous, il faut rester fier de vous là-bas là parce que vous n'êtes rien. Comment bien on là? Il m'a depuis que nous ayons encore bloqué quelque part. On y avait John Kelena qui intéressé à Kola TikTok sans fin. Non, il a des vidéos qu'elle a oublié nous. Obéir un nègre comme oula. Obéir la chose comme oula. John ne veut qu'à sekechi oula parce que beba do ticket ça na choukou. Beba do mo tara che bisi de la kanu ke ka sali kono na fa beba do ko adama do ma wuli nou ka propre grain c'est-à-dire ka ta tike sa nou woshi bebo do boko nouveauté para papa nouveauté nouveauté kongana bere bodon kongana kongana dandegedon kongana ale daga menata nouveauté mne ayo kulo dayele ma de si mangando ini boxu bega coulé moi je te dis oh j'ai dit venez à dandagadon ala sayama pada dundadu venez oh là il y a affaire bon il y a affaire quand c'est urgent bonnet tara urgence ah me soni mina il y a na figi ya